ko malikadi alaka malija amin ka sɔrɔ ka hakɛto ɲini belebele kɛ kanuba jamakulu fɛ ka dɔn mabɛn fɛrɛw tuma dɔ la koro min y'a kɔnɔ degun b'a la o kadara kɔnɔ ka i k'a dɔn nabaliya joona k'o hakɛto ɲini k'u fɛ k'u barikada k'o ɲɛsi u ma ka ɲɛsi u ka kanuya fana ma o kadara kɔnɔ i k'a dɔn so fila masa ye dugujɛ an kɛnɛ ɲɛna Jabaru Wahidu anw b'a tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn n'an ye masaba in tanu kɛnɛ min ka rasulu bi tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidi a kan k'a masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'u ma foli ni tanu ni barikada ni waleɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'u bolo kan siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ basi kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ka don ala k'o nɔgɔya olu ye ka kanuba jamakulu fo ka segin k'u fo tun faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ko bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn ni sigiyɔrɔ cogoyaw ye ni ala ka jɛ ye an sigira kunnafoni kɛnɛ kan k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw b'an bolo an y'o kelen kelenw sugandi ni ala ka jɛ o na k'u garisɛgɛ ye o kadara kɔnɔ kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman ala ko nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛso jurutigiw don ala k'a nɔgɔyaw yɛrɛw fana ye o kumana ko bɛɛ ka bisimila Tarawele kɔri baasi kɔni t'i la alhamdulilayi an bɛ ala tanu alhamdulilayi ni denmisɛnw ka kɛnɛ tarasula tabarikala muro k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn min ye an tɛna bila dagirinda la nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo Batɔman Kane an n'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye awokadɔ maa min bɛ yen n'o bɛ realisation na o ye awokadɔ Awa Tafili Ture ye an b'a fɔ sanga ani waati Bubakari Jara ale bɛ difu la o tuma jama de k'u kɛfa k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keyita an b'u bɛɛ lajɛlen fo secrétariat la Bubakari Danbele ɲɛ yɛrɛ la Bubakari Danbele yɛlɛ Bubakari Masa Bubakari kosɛbɛ moro an b'a fo ka waleɲuman dɔn o tuma an tɛna bila dagirinda la kunnafoni fɔlɔ n b'a d'i ma Aminɛ ayiwa n'i ko n k'a minɛ Yusu ne b'a minɛ koyi k'a dɔn n b'a minɛ ni barika ye o kadara kɔnɔ min ye indicateur de renouveau ye n b'ale ta ni n y'ale ta sa i b'a ye k'a fɔ Yusu an bɛ i k'a dɔn bi don min na min ye fɛɛrɛ tɔn belebele min bɛ yen n'o ye ADEMA PAICJ ye ko olu ni i k'a dɔn 2022 o jamana ɲɛmaa sigi kalata o kumana ko bɛnkan tɛ olu ni i k'a dɔn Seydou Kulubali cɛ koyi awɔ min ye funankɛninw ye ADEMA a jɛkulu tɔgɔ la a ka ja n'i ko i b'a ADEMA buguna tigɛ i b'a fɔ ko Alliance pour la démocratie i k'a dɔn o Mali parti africain pour la solidarité et la justice a buguna tigɛ nin ye o kumana Yusu ko o bɛ k'o labɛn minnu bɛ ka kɛ a ka ja k'u bɛ fɛ ka i k'a dɔn ɲɛmaaya ta koyi o ɲɛmaaya bɛ ta cogo di diden kelen nabila a ka bɔ folofololen kumana Yusu ko i k'a dɔn min ye u ka kɔnkɛrɛ nataw ye ko waati nataw la ko o fana kɛ waati bɛna boloda yan'o cɛ sa i b'a ye k'a fɔ u bɛ labɛnw na o kumana fɛn min ye Maliki Jalo ye ale ye ni fasiri bi indicateur de renouveau kɔnɔna la Yusu ko i k'a dɔn ko n'i ye Modibo Danbele lamɛn Ntoamado Modibo Danbele ale ye maa ɲɛmaa ye i k'a dɔn jɛkulu min maa ɲɛmaa dangan don ADEMA o jɛkulu kɔnɔna la min ni olu ɲɛsinnen don musaka ko o ko ɲɛnabɔ ma a ka ja fɛɛrɛtɔn a jɛkuluba kɔnɔna la Yusu secrétaire politique de section de la commune 4 o fana maa don o kumana Bamakɔ faaba kɔnɔ yan Yusu ko a y'a jira ka bɛɛ lajɛlen danganiya k'a fɔ ko bɛnkan tɛ olu ni Seydou Kulubali tɔgɔ cɛ o kumana min ye k'a dɔn ale kɔni y'i kanabɔ kaba k'a na kɛ cɛbɔ ye k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye jɛkulu jumɛn tɔgɔ la ani tɔn jumɛn tɔgɔ la ko bɛnkan o bɛnkan 2022 kalata n'o ye jamana ɲɛmaasigi kalata ye ayiwa ko Seydou y'i kandi ka ban ADEMA k'a dɔn k'u fana bɛ n'u tɔgɔla cɛbɔ de bɔ u tɔgɔla cɛbɔ min n'o bɛ kɛ diden yɛrɛ hakika ye min bɛ dida ŋunu kɔnɔ nka a tɛ kɛ diden yaalala ye tɛmɛsenna tɛ o kumana Yusu ko fɛn min ye o diden ye ko o de bɛna i k'a dɔn labɛnw sabati fɛn min i k'a dɔn ko nin ko minnu filɛ nin ye k'a y'a jalatigɛ bɛɛ kɔni dɛngɛnɛra n'o ye Ntoama y'o baara kɛ koyi Modibo Danbele k'a dɔn n'ale ye commission finance bureau national o tɔgɔ la ADEMA o maa ɲɛmaa dankan ye a ye nin fɔ kuma dɔ senfɛ min kɛra juma tɛmɛnen utu kalo o tile 13 o kumana ko Modibo Danbele a ka ɲɛfɔliw senfɛ ani i k'a dɔn ko u ye wulikajɔ a kɛra wulikajɔ de kɔfɛ wulikajɔ min ni Seydou a y'o kɛ n'o ye Seydou Kulubali ye ka bɛn ni utukalo tile 10 tɛmɛnen ye ka taa i k'a dɔn ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ k'ale ye cɛbɔ ye fɛn min ye kalata nata ye jamana ɲɛmaasigi kalata a ka ja 2022 san a taara fɔ ADEMA jabala la ni ka taa i dantigɛ olu ye laɲini kun ye mun ye ADEMA ka fara kan ni k'a dɛmɛ ka jɔyɔrɔ in ɲini
o kuma Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko u ni i ka dɔ jɛkulu maa ɲɛma n'o ye bɛnkan jɛkulu maa ɲɛma ye ko ani comité exécutif ye ɲɔgɔn ye Adema tɔgɔ la ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a kɛra ŋunuŋunu caman ye a mankan cayara i k'a dɔn ŋunu kɔnɔ koyi ŋunu kɔnɔna ni ŋunuŋunu ti ban nka se ŋunuŋunu kun barika bonyana o kumana i b'a ye k'a fɔ ko a dalilu ye jumɛn ye section min bɛ yen n'o ye comité ye ko olu dɔw ye i k'a dɔn kunnafoni cɛri sira laban na kunnafoni cɛri siraw u ye kuma bɛɛ lajɛlen cari o sira kan k'a bɛɛ lajɛlen walawala ye ko min ye maa dɔw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kumana ko min ye i k'a dɔn ko fɛɛrɛtɔn ko k'a dɔn k'a tɛna cɛbɔ kɛ nka o ye dɔw hakilina ye fɛn min ye i k'a dɔn maa dɔ fanaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛtɔn b'a tɔgɔ la cɛbɔ min bɛ bɔ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ kɔnɔna la Modibo Dambele olu y'o maa dɔw ye Adema a ye bɛɛ lajɛlen danganiya n'o ko ye k'a jira k'a fɔ ko cɛbɔ bi bɔ u yɛrɛ ka jɛkulu la wajibi ka to ma a mana bɔ daw da fɛ o kumana ko jɛkulu maa dɔw bɛ yen n'o ye comité exécutif maa dɔw ye ko olu kɔni tun ye jateminɛ dɔw kɛ k'u bɛ Adema i k'a dɔn k'a kɛ i k'a dɔn maa wɛrɛ sago ye tuguni ko k'a sous-traitance kɛ ko min filɛ nin ye k'u bɛn'o kɛ nafolo de nɔfɛ i n'a fɔ a ɲɔgɔnna kɛra 2018 san na cogo min na Yusu k'ulu ti jɛn n'o ye bilen funangɛninw ye ŋɛɲɛ ɲimi a k'u ti jɛn n'o ye bilen k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ tigɛ Adema kɔnɔ abada wa k'u bɛnkan tɛ tɛmɛ olu ni maa cɛ wa bɛnkan ma tɛmɛ olu ni Seydou Kulubali cɛ n'i y'a ŋunuŋunu cayalen tiɲɛ de ma ɲɛ a ko de ma ɲɛdɔn tiɲɛ de ma fɔ o kumana Seydou Kulubali ko bɛnkan t'olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a bi i kale o la bɛɛ lajɛlen ɲɛna i k'a dɔn to a ma n'o ye Modibo Dambele ye Adema o tɔgɔ la a ko Adema kɔni kɔnɔna la ko denjugu ma ba a kɔnɔ koyi denjugu minnu b'a ɲini sanga ni waati ka Adema ko kɛ jagokun ye k'u jufa kɔnɔna fa ka sɔrɔ ka fɛɛrɛtɔn to a sen sabara kɔnɔ o bɛ kɛ u yɛrɛ kun kelen u ka tɔnɔ n'u ka hɛrɛ nɔfɛ Seydou i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka wuli ka jɔ ko Seydou y'a kan bɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn ko dɔw de y'a jira Seydou la n'i y'a ye a sera u ma ye k'a fɔ ko k'ulu kumakan bɛ kalakari k'ulu ka wuli ka jɔ bɛ mago dilan a ye comité exécutif tɔgɔ la o kumana ko min filɛ nin ye o baara bolodalen min ni dɔw y'o ŋaniya siri ko k'o bɔ o kɔnɔ pewu ko fɛɛrɛtɔn yɛrɛ ka cɛbɔ bɛ bɔ a yɛrɛ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ kɔnɔ ye a tɛ kɛ maa wɛrɛ ka namugulasogo ye sen fɛn min ye i k'a dɔn laɲini min ni o kɛra politiki bunna kun kan ko u ka fara i k'a dɔn Seydou kan ayi kow da ka fi u ma korodun o maa minnu y'o fɔ olu bɛ se ka fara a kan n'o tɛ Adema wa ayi k'a bɛ cɛbɔ yɛrɛ hakika de bɔ fɛn min ye nin fɛɛrɛtɔn belebele in ye k'o tɛ se ka kɛ i k'a dɔn namugulasogo ye ka t'o fara fɛɛrɛtɔn wɛrɛ kan ni i k'a dɔn k'a fɔ ko o b'o kɔkɔrɔma don tuguni o kumana Modibo Dambele a y'a jira k'a fɔ ko kɔnkɛrɛ k'o fana bɛna bolo da nka ni kɔnkɛrɛ bolo dara ko o labɛnw bɛ sen na o labɛnw i k'a dɔn k'a fɔ dɔ kɛra o yɛrɛ la ka ban koyi comité exécutif olu ka lase kɔnɔ ko u bɛna i k'a dɔn ɲɛfɔli kɛ maaw ye ni kɔnkɛrɛ n'a waati bolo dara k'o tɛ dugu ma tuguni u n'o bɛɛ lajɛlen bɛ sakili ci fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ye k'a kɔni i k'a dɔn section bɛɛ lajɛlen ko olu y'u ka i k'a dɔn ɲɛmaayasow lakuraya ka ban koyi ko kɔnkɛrɛ o bɛna sigi Adema tɔgɔ la wa Adema b'a tɔgɔ la cɛbɔ fana bɔ a y'i sinsin o kuma in de kan ka taa ka segin kuma in kan ndɔma n'o ye Modibo Dambele ye a y'a jira k'a fɔ ko vice président commission finance bureau national la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn section min bɛ yen n'o ye commune naaninan section ye ko olu kɔni gɛn bɛ ka kɔkɔrɔma don kɛ fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ Adema a bɛ se ka cɛbɔ bɔ cogo min na nka min ye Adema maa ɲɛmaa ye ko Cɛmɔgɔ Sangare ayiwa ko n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ kɛ candidat ye Adema kɔnɔ o dɔ bɛ nka n'o tɛ wa hakilina wɛrɛ mana k'a la k'u bɛ a bɛ fɛɛrɛtɔn kɛ namugulasogo ye k'ulu tɛna don fali fɛ kurun na olu tɛna jɛ o la o kumana ko n'a bɛ fɛ ka mandat kura fana bolo da o kumana a ɲini ka maa bɔ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ kɔnɔ ko fɛn min ye maakɔrɔ ninnu ye mais i ka dɔ bɛ jɛmunfanga a ɲini ni maakɔrɔw ye ko mouvement démocratique maakɔrɔw Adema tɔgɔ la k'u kan k'a dɔ bi k'a fɔ ko funangɛniw ko olu kɔni ye faamuyaliba sɔrɔ politiki bunna kun kan san 30 i k'a dɔn dɛnɛnkɛrɛfɛ maires bɛ ka jateminɛ kɛ o kumana ko i k'a dɔn olu fana bɛna yɛlɛn sa ni ka i k'a dɔn yɛlɛma k'o don taabolow la taabolo min n'o bɛna kɛ Adema kɔnɔ o taabolo ye o kumana fɛn min i k'a dɔn sugandili k'o bɛna kɛ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ a ɲɛmaaya ko fana na ka maa dɔ sigi a ɲɛmaaya la ko min ye Adema jamakulu ye k'i b'a ye k'a fɔ u kun ye kɔlɔsili min kɛ ko fɛn waati o waati ni kalata bolo dara ko i k'a dɔn se bɛ ko u ma ka maa dɔ de ko fɔ k'an ka nin tigi kɔkɔrɔma don wa o fana bɛ jɛn n'a ye u kun birilen u ti foyi fɔ o bɛɛ kun ye i k'a dɔn sirajantaama o ɲɛdɔnni ye o kumana ko u ye o bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛmɛ nka an bɛ yɔrɔ min ko bi ko jamana yɛrɛ mara olu fana bɛ fɛ ka dɔ k'a ko la sa wa o tɛ kɛ funangɛninw kɔ Modibo Dambele u ko kuma k'u wulilen don n'o hakilina de ye hakilina min bɛ vice président na commission finance Adema
mouvement togola aya jira k'a fɔ ko mouvement minnu be no ye k'a dɔ bɛɛ fanga ɲini ni mouvement ye kulu y'u dan yira ka ban koyi dɔ kɛra danba dako la a kɛtɔ bɛ k'a dɔn k'a fɔ Assetou Cissokho kɛrɛfɛ ale de ko k'a kana bɔ a kɛtɔ bɛ Assetou Cissokho kɛrɛfɛ ko a kɛtɔ bɛ Assetou Cissokho kɛrɛfɛ a ko dɔ kɛra nin ko la ten sa o kumana Youssou i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ni maa ninnu ye n'a ma ɲɛ k'u y'u dan yira u k'a to dumisɛnw fana ka i k'a dɔn k'a fɔ u damata kɛ u ko fana ka se u dan ko o jira yɔrɔ yira o kumana min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa i k'a dɔn jɔyɔrɔ gulomaw u bɛ se ka minnu sɔrɔ a ka ja u bɛ se ka i k'a dɔn ɲɛ sɔrɔ ko minnu na ko min ye i k'a dɔn jɛmunfanga ɲinibaw ye ko olu kɔni filɛ nin ye k'u k'a dɔn k'a fɔ ko furankɛninw fana ka tile o de mana ne ye nin ye o sinitile min mana ne ye nin ye Adama PSJ k'olu b'u tɔgɔla kandida bɔ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ kɔnɔ u tɛ kɛ maa wɛrɛ ka namugula sogo ye a y'o fɔ k'o jɛya ka segin o kan k'o fɔ k'o jɛya ka kuma kuncɛ n'o fana ye secrétaire politique i k'a dɔn secrétaire politique kura commune kati section kati o tɔgɔla Bamakɔ yan nɔ ale ka laseli ye nin ye Maliki Jalo ale ye nin fasiri indicateur renouveau kɔnɔ Youssou ka bidon bɔli don Moribo Dembele a kuma na dɛ a ka kuma dun a bɛɛ kisɛ kan parce que Adama tiɲɛ yɛrɛ la mitugu mako dɔ la i k'i yɛrɛ filɛ kuma dɔ a ko yanni k'i bolongɔni kelen si maa ma k'a ka kɛ tuma dɔ n'i y'a ta si yɛrɛ ma a tɛna goya i la dɛ nin ye Adama cɛ gɛlɛn dɔ ye an k'a fo dumisɛnw don n'a fana ma sira fara n'o tɛ an y'an jigi da dumisɛn caman kan tan dɛ a banna kuma cɛ ɲinw fɔlen a kana sira fara ntɔ man da b'a la a tɛ sira fara a banna ni Ala ka jɛ ye Moribo tɔgɔ ka ko man ɲɛ an ka ko man ɲɛ dɛ nka an tɛ sɔn ɲɛdonya de ma Ala k'an kunaja ɲɛdonya bɛ ka ta ka parti sɛgɛrɛ a banna o de y'a to n tɔ Mamudu a banna Ala k'an kunaja Moribo an bɛ intelligent an b'ale ta min ye Boubacar Saliya Ndaw a kumana dɛ min ye Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la o masurunyama dɔ don min ye Boubacar Saliya Ndaw ye a ko je suis de l'école du président ATT pele k'ale bɛ ATT ka kalanbulon na a ma dogo wa ale bɛ disi gosi n'a ye ni ka dɔn nin jɛ a nana ka na a ka parti créer RCEM min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fasiriba kɔni ye ɲininkaliw tɛ n kɔ a la a ko kunun k'a dɔn min ye PDS ye ko bi e ka kɛ parti président ye n'o ye RCEM ye i k'a dɔn ko mun na a ye parti in sigi sen kan a ko n tɛ kuma dogo koyi ne kɔni bɛ nin ɲɛf'i ɲɛna o kana balan foyi kana tamakiya a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'ale kun ye PDS vice président dɔ ye Moro k'a dɔn ko min ye Sanda i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ mouvement citoyen bɛ sen na mouvement citoyen k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o bɔlen kɔ ale kɛra PDS maa dɔ ye Moro k'a dɔn tɔɔrɔ de la sa min ye k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn min ye ko nana ka na bilisa ko bilisalen k'a dɔn jamana ɲɛmaa kɔrɔ min tun bɛ yen Amadu Tumani Ture k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'an ye malidenw ma deli ka nimisa ko kɛ ko la ka dankari la Amadu Tumani Ture la nimisa tun tɛ bɔ an na fɔ jɔ don a banna fo bɔ wɛrɛ sa n'o tɛ nin bɔ in kɔni tɛ ni Ala y'an garisɛgɛ bɔ wɛrɛ la o se bɛ jabaru ye koyi a banna o se bɛ jabaru Moro min ye k'a dɔn Boubacar Saliya Ndaw ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la kabini o de kɛra o kɔni tora ko la sa min fo kana se kalafili min k'a dɔn n'o nana kɛ san 2018 Moro k'a dɔn PDS kɔni tun bɛ sen na min a ko bɛ yen olu tun b'a bɛɛ ju la Amadu Tumani Ture kɔsɔn nka min ye k'a dɔn gɛlɛya nana don waati dɔ la olu k'a dɔn min ye 2018 kalafili min tun bɛ ka kɛ min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko k'a dɔn Jibril Tal ko ye bureau dɔ sigi min ye k'a dɔn k'u ye ale kɔni o bureau k'a dɔn o bureau sigilen kɔ sa k'a dɔn ale kɔnɔ ko PDS bɛ ka taa ni maa kelen jɛkulu kelen ye k'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ale bɛ bɔ min kalama min ye k'a dɔn maa wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye Dibasi ye o fana nana ka na jɛkulu wɛrɛ sigi parti kelen kɔnɔ k'ale ko f'i ye k'ale ko nin tɛ Amadu Tumani Ture miirina yɛrɛ Amadu Tumani Ture ye malidenw fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛɛ lajɛlen k'an fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn ka Mali kɛ kelen ye min ye k'a dɔn Amadu Tumani Ture nin ko kɛra waati min na k'ale ma bila dagirinda la koyi k'ale avion ta k'i ɲɛsin Sénégal fɔta
atale Senegal sa fa degna wala ako mi ako ndara Amadu fe ako Amadu nyanyininga ako ko awa Amadu ko ako ko galara koy ko ale mi bengoni olube de nyini yelma awkado abike chugodi k'a sɔrɔ kabi a ma kɛ fɛrɛtɔn ye a ko k'a tɛ fɛrɛtɔnko la a kanubaw de y'a kɛ tɔn ye k'a bonya d'a kan Amadu bɛ sera fɛrɛtɔn ye a b'a dɔn min don moro min ye a ka dɔn waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra a ka dɔn ale taale Amadu Tumani Ture fɛ ale ni Amadu Tumani Ture kumana Amadu Tumani Ture a ka dɔn a ye kamana gbangba fɔ min ye a ka dɔn maa minnu ko i ka dɔn olu ba ale tiɲɛtabagaw ye nka i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ye ko fin ye cogo dɔ la ale ma gɛlɛya dɛ i ka dɔn ale jɛra ni jɛkulu fila bɛɛ kɔ ka taa ka parti sigi o fana de don a ka nɔgɔ i ma cogo min i b'a kɛ ten de o Boubacar Sale Andaw k'a daw ale wele de ko Segu Dangele nge k'a daw moro mi ye ka dɔn y'a ɲininka mi ye a ka dɔn a ka parti bɛ cogo di a ko parti a ka dɔn alhamdulila a ka kɛnɛ nin na i ka dɔn parti kɔni k'a daminɛ Kidal Kayi a ka dɔn fo ka taa se Gawo ma moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la mi ye a ka dɔn k'olu bɛ ka parti sigi dɔɔni wa i ka dɔn a o sigili la k'a bɛ se k'a fɔ alhamdulila parti bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la bi i ka dɔn a bɛ Senegal a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ Gabon a bɛ Congo Brazza a bɛ Faransi a bɛ Amérique moro i ka dɔn jamana caman bɛ ko parti b'o kɔnɔ a k'a fɔ monnaie dɔrɔn monnaie i ka dɔn min ye a ka dɔn ko kalafili nata i ka dɔn a kuma n'o fana kan koyi min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye parti ka kunbilenna ye min ye i ka dɔn awa min ye a y'o kuma fɔ min ye parti fɛn fɛn n'a bɛ sigi sen kan ni olu kɔni bɛ fanga de o parti bɛ fanga de ɲini ko n'o tɛ parti hakilina ye n'i ma dɛsɛ ko parti sigi kun tɛ k'i yɛrɛ kɛ namugula sugu e ma dɔn ma murutilen ya a banna u kana jɛn n'a ɲɔgɔn na a ko don n'a nataw la ale bɛ awa ka dɔn o hakilina bɔ k'a bin min ye Boubacar Sale Andaw ye i ka dɔn awa min ye u y'a ɲininka k'an bɛ transition waati la min ye organe unique de transition ko sigiliko bɛ cogo di a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n'o kɔni sigira a bɛ fisaya ko nka wagati min b'an bolo yalima o b'an yamariya k'a sigi wa a kɔni b'an kisi i ta ni Manasa ta ɲɔgɔnna ma nkalon ma ɲi hali n'an bɛ waati ta k'a sigi cɛburu a b'an kisi i ta ni Manasa ta ɲɔgɔnna kɔni ma nkalon ma ɲi bon an mun ye muso d'an ma ye an b'a kɛ t'an ba ya an mun ye Tanti Awa Jara ye an ba tɛ ya an mun ye tonton Adama ye an mun ye Ɲamoyi Ture ye an b'a kɛ bon an mun ye mais n'i ta naani ne ni e an mun ye Manasa ye e de tanti ye Manasa ye n t'o la fo jɔ don t'a la bon tonton tɛ se ka kɛ Adama ye bon n'i fana ma sɔn ne sɔnna Adama ka tonton o de don yan bi partout an ka taa baro a ko waati n'a surunya kɔsɔ i k'a dɔn ko a ma nɔgɔn dɛ ni a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko yalima a k'a dɔn ani transition cɛ bɛ cogo di a ko awa min ye ala tɛ muso dɔw la ko ale waati o waati ko ni transition sigila ko b'a sɔrɔ gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ koyi fo k'o dɛmɛ de a ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni maa min kɛra o tiɲɛba ye k'o fana ye ko wɛrɛ ye ale bɛ transition dɛmɛ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ani Amadu Tumani Ture ka surun min ye a k'a dɔn k'a ye taamasiyɛn jumɛn Amadu la min n'a bi sinso kan a ko awa a da sera yiri de ma sisan Boubacar Sale Andaw a ko di a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i ko k'i bɛ kuma Amadu Tumani Ture kan k'i bɛ dɔ de fɔ min ye ko Mali i k'a dɔn ko Mali ye a k'a dɔn jamana jɔla Mali ye a k'a dɔn jamana hakilina ɲuman bɛ min na jamana kanuba min n'a a wuli Mali n'a a sigi Mali n'a da Mali moro ko awa tamafin ye mun ye k'i ye i ɲɛ bɛ fɛnba minnu na n'o ye réalisation ye ko Amadu don dɛ san 20 san 30 laban in na n dɔ ma fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ bɔlen ko a la maa ma ɲɔgɔnna kɛ ka Amadu bɔ a banna ale fana tun y'a ju jɔ nka nazara kamisadenw ɲɛngoya ni hakiliya fɛ u nana an bila ka dangarow la o fana nimisa y'an sɔrɔ nimisa jugu filanan min y'an sɔrɔ o kɛra Amadu ta in ye a ko Amadu i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a k'a dɔn hali bi ale bɛ wuli ni Amadu ka ko ye wa ale bɛ kɛlɛ kɛ walasa Amadu hali bi ko kabini san 1991 ale ni Amadu ye ɲɔgɔn dɔn i k'a dɔn ko Amadu b'ale dusukun na wa ale b'a dɔn cɛba min don min ye a k'a dɔn ko maa ɲɛnama don koyi Amadu Tumani Ture k'a ni a k'a dɔn ale ka misali ye maa jumɛn ye o ye ale fa n'o ye Sale Andaw ye ani k'a dɔn Amadu Tumani Ture min ye a k'a dɔn Boubacar Sale Andaw a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ
i ka dɔn Amadu a ye baara minnu kɛ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a tɛ ban fɔ la dɛ ni ma kofɔli min filɛ nin i bɛ min dɔn i b'o de fɔ a ko awa min ye Amadu Ture ko i ka dɔn ale y'a ye Dakar i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko sanga ani waati ale tun bɛ ladilikan de minɛ a fɛ wa n'ale kuma fɔ ni tɛmɛn'o fɛ k'i tɛ fili. Maki ma a ka a yɛrɛ sɔrɔ Amadu ko ya a banna Maki ko Amadu ka taa ale fɛ Dakar ka k'a kɛrɛfɛ ale bɛ taa ɲininkaliw ni ladilikaw t'a fɛ k'a kɛra garisigɛba de ye ale bolo a banna k'o kɛra dugawu jaabiba ye dɛ a banna a ye baara minnu kɛ Senegali hali ni bɛɛ ma sɔn sa a ye dɔ kɛ dɛ Maki ye nɔ bɔ dɛ a banna walama de wallahi bon PDS de Amadu ka programme de développement social de a tɔ de taara ke bon an ye dankara la ka janfa ta k'a sɛgɛrɛ yɔrɔ min Millennium Challenge accounts l'américain u nan'u ka kasabi ta ka taa ko danama tɛ yen tun ko n'an ye danama sɔrɔ k'u bɛna nafolo dankɔrɔba min y'a kɛ n'u tilara ka jate bɔ a nɔfɛ ni dɔrɔmɛ kelen ma jɛ aéroport ko ni a caman ko plan Keita Umar Keita ko plan a de sani Millennium Challenge wallahi a bɛɛ n'ala cɛ miliyari caman farafindugu kun m'a sɔrɔ ni Mali tɛ nka ala n'an ka hasidiya yɛrɛ fɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ ani janfa min n'an y'a ta ka Amadu sɛgɛrɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ Yusu o nana kɛ sababu ye nafolomugu fana u nana o tɔ cɛ ka taa n'o ye a banna o dɔɔni min tora yan yanni pankuru jigi kɛnɛ ka dilan an y'o fana ci waraku la k'an sigi Moro cɛ Boubacar Salandaw a ko Mali a bɛ ɲɛ hali bi i ka dɔn ale sɔnnen don a ma ni an y'an ŋaniya ɲa ka baara kɛ i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro a ka dɔn ka Maliko lajɛ ka ɲɛtaa lajɛ Moro nka o ta cogo si la fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye aw ka dɔn sanga ani waati Mali bɛ se k'i kunna wuli cogo min na wa Mali bɛ se k'i kunkolo wuli cogo min na a ma nɔgɔn dɛ nka Boubacar Salandaw furanjɛ fanga maaw k'u cɛsiri malidenw ka bɛn kelenya de kama sabu an farala san 7 ye ɲini a banna san 7 farafarali a fara ɲɔgɔn kan ma nɔgɔn dɛ Jakarija Kamara n'ale ka fasiri ye bɛɛ ni diinɛ ni ŋaniya wɛrɛw ta taabolo kuraw tara malidenw fɛ an ka sigi o cogo ninnu na a ma nɔgɔn bilen dɛ nka juguya ni janfa min filɛ nin ye ani ɲɔgɔn magosa ni i ka dɔn gɛlɛya jugu minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'an m'a bila fiyewu an bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kalo wa jamana lakana n'o ma sabati fiyewu an sigi bɛ fɛn fɛn k'an sigilen gansan kun a bɛɛ n'ala cɛ ala k'an kunna ja an ka taa sugu la an ka taa dɛ pɔtɛ kati a ye cɛ kɛ fɛn yɔrɔnin kelen wa a ma gɛlɛya koyi ayi dɛ justement feerela ni a y'a ka numéro ta tɛmɛbaatɔ awɔ ani kamalen b'a bolo kɛ ta Moro a tɛ ka ani Messi numéro 10 ka tila ka fɛn ta fɛn tɔgɔ ye di n bɛ to mɔgɔw ka fɛn kɛ fɛn o bɔra dɔrɔn a y'o ta nin sani a tɛ ɲa ɲɛ a banna a n'a ɲini yɔrɔ janya wallahi an b'a kɛ to ɲini jama fɛ an bɛ ɲa Moro an b'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman a bɛ k'a lajɛ a fo Kayi an b'u fɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka Kayi gouverneur Musa Bala Sumare an k'a fo inshallah Yusu i ka dɔn indépendant b'ale ta ni ye indépendant ta lakanako ye jamana den bɛɛ lajɛlen hami ko ye yaasa lakanabaaw bɛ se k'u ka baara kɛ kɛko cɛɲi na ani kɛko nɔgɔya la fɛn min y'an ka lakanabaaw ye o kumana ko maramafɛn dira u ma maramafɛn minnu ni o ye i ka dɔn yɛrɛ kelen maramafɛnw ye minnu n'u ka ɲi kojugu Yusu i k'a dɔn o bɛ ka fɔ la a ko école nationale de police k'o kɛra i k'a dɔn yɔrɔ ye juma tɛmɛnen utikalo tile 13 min kɛra i k'a dɔn donbolo kɛli ye donbolo min n'o ye maramafɛn ye min bɛ minɛ i k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw fɛ n'o ye lakana tigilamaw ye a ka jan an ka polisilakaw protection civile gendarmerie ani garde nationale Yusu i b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko nin bɛɛ kan ka i k'a dɔn sɔrɔ kɛ min ye maramafɛnw ye u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na ayiwa ko min ye o ko bonya a bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min kɔrɔ o de y'an ka lakana minisiri ye minisiri de la sécurité n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ major Daoud Ali Mohamedine ale tun bɛ kɛnɛ in kan ye a bɛɛ lajɛlen bonya tun b'ale ka i k'a dɔn sigi kɔrɔ Yusu ko maramafɛn minnu filɛ maa kelen kelen taw don a bɛɛ lajɛlen bɛ di i k'a dɔn an ka lakana tigilamaw ma a nafolomugu bɛɛ lajɛlen bɔra faso kun maa wɛrɛ ka dɛmɛ tɛ a kun ye k'an ka lakanabaaw k'olu dɛmɛ lakana a gɛlɛya min bɛ an kan u bɛ se k'u ka baara kɛ kɛko cɛɲi na ani hakililatigɛ la cogo min na ko n'i ye jateminɛ kɛ lakanabaliya bɛ ka juguya diɲɛ don o don ka taa fɛ min ye bandiw ye ani i k'a dɔn binganikɛla wɛrɛw ye ani i k'a dɔn
sariya sɔsɔ baaraw ni kategoriya walew ye olu bɛ ka tile ka kɛ a bɛ si ka kɛ o kumana yaasa ka lakana k'o sabati a tɛ taa minɛn kɔ o de kadara kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ minisiri ye nin kelen ninnu dilen kɔrɔ kɔ ale ye k'a dɔn welewele bila lakana tigilamaw ma ayiwa k'a jir'u la k'a fɔ minɛn min dilen filɛ a kun ye a baara kɛ ko ɲuman ye a n'a minɛ ko ɲuman ye yaasa k'u dɛmɛ u ka baara la u bɛ se k'a kɛ ka se k'a dɔn maaw ka laɲini kunnama na cogo min na directeur général de la police nationale Soumaïla Traoré Soumi ale y'a jir'u la k'a fɔ ko nin minɛnkura minnu filɛ nin n'a dir'u ma aw ka kun ye aw ka galabu sɔrɔ k'u bɛ wuli ka jɔ la koyi u ka kɛtaw ka bon bɛɛ b'o fana kalama nka ka dɔ fara kɛtaw kan ka dɔ fara u ka galabu kan k'o de y'a to jamana maa ɲɛmaw olu ye laɲini kɛ ko ka maramafɛn di lakana tigilamaw ma u bɛ se k'u yɛrɛ kana ka maa wɛrɛ lakana cogo min na ko min y'i k'a dɔn u ka wuli ka jɔw ye k'a caman kɔni kɛra min ni o dama dama de ye i k'a dɔn galabu don maa ɲɛmaw fana na ka i k'a dɔn donbolokiw ye min bɛ tali kɛ u ka baara kɛ minɛn kan n'o ye i k'a dɔn lakana minɛn ye Yusu ko baara a kɛ ko ɲuman o de ye i k'a dɔn jamana a marakɛbaaw hami an bɛ yɔrɔ min ko bi a ka ja min ye i k'a dɔn lakana tigilamaw ye u fana b'u ka baara la wa i k'a dɔn minɛn mana d'u ma min bɛ i k'a dɔn u dɛmɛ u ka baara la ko b'u tɔ galabutigiya ka taa fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila fɛn jumɛn kɔnɔ nin bɛ bila bɛnkanw de kɔnɔ bɛnkan min n'i k'a dɔn k'a fɔ o yɛrɛ kɔni o sabatilen don ha ka ja ni maa ka hakilina ye n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaw ka hakilina ye jamana ɲɛmaa b'o la n'o ye président de transition ye ale n'i k'a dɔn min ye fangabulon ɲɛmaa ye premier ministre ani ministre de la sécurité olu bɛɛ lajɛlen hakilina ye nin ye ko fɛn min ye k'a dɔn Mali ye a dɔ la ko lakanabaliya a gɛlɛya bɛ an da la yaasa ka dɛmɛ don lakana kɛbaw ma ko nin kɛra i k'a dɔn donbolo ye ka ɲɛsinw ma maa ɲɛmaw caman kun bɛ kɛnɛ kan ye o bɛ yen nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro indépendant n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ti dɔwɛrɛ i ka dɔn o ye info matin ni association yɛlɛmane dagagane Moro a ka dɔn ko ninkura fiyɛ ani hakilina kura ani ɲɛta kura Moro k'u kɔni nana kɔnɔ sabati min ye a ka dɔn jɛkulu in Christelle Kɔnɛ Mariam Kɔnɛ Moro i ka dɔn nin y'ale bolo nɔ ye ko Sara tan belebele n'a dɔn i ye jamana saramaw to yen ka taa i bala nin sara tan kɔrɔ in na cogo min na a bɛ n'a lajɛ sara ye ba kelen bɔ a kisɛ kelen tɛ Christelle kelen wa a n'a lɛ wallahi maa cɛjugu ka lɛ nka maa cɛjugu de ye lɛn paki ni wɛrɛ duzɛni maa cɛjugu de ye lɛn paki ni wɛrɛ duzɛni nka Mura a kunkolo ka ɲi dɛ o kelen ye tiɲɛ ye n'a ye sɛbɛnni kɛ Ala ti maa jɛ a bɛɛ la dɛ Ala kɔni tɛ maa jɛ a bɛɛ la dɛ min aw ka dɔn awa min association yɛlɛmane daga kane Moro aw ka dɔn bureau kura i ka dɔn o kɔni sigira aw ka dɔn ni hakilina ye n'o ye jɛkulu yɛrɛ n'o ye association hakilina ye Moro aw ka dɔn n'o ka statut règlement ye maa 25 Moro aw ka dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye min ye aw ka dɔn aw ka maa dɔ bɛ yen n'o aw ka dɔn min ye o ye Dama Kɔnde aw ka dɔn dimanche don ni aw ka dɔn 3e vice président min aw ka dɔn a ye kunnafoni di kɛ Moro ka ɲɛfɔli kɛ min ye maa 9 bɛ yen Moro k'u kɔni u y'olu dulon k'a sababu kɛ mun ye i ka dɔn parti sariya o sɔsɔra nka Bakari Damu aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn awa min ye maa dɔ ye Moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'o tun ye porte parole ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro k'u nana ka na o fana dulon nka min ye président min bɛ yen Moribo Nɛnɛ Dugure Moro ka dɔn u ye awa ɲɛmaa d'ale ma ko kura min ye Dama Kɔnde ka fɔ la min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bɛn ni keleya ani adamadenya bɛ sabati cogo min na min ye aw ka dɔn nin san namanama in na u ka wuli ka jɔ bonyana o la kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a mɛn yɛlɛmani a ka yiriwa o k'a sɔrɔ yɛlɛmanikaw u bɛnnen don o k'a sɔrɔ u bɛ aw ka dɔn ɲɔgɔn bonya wa i ka dɔn u bɛ baara kɛ aw ka dɔn i n'a fɔ yɛlɛmaniya ɲini cogo min ani jamana sariya o cogoya o diyara n ye Moro min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ awa min ye bureau kura min n'a sigira juillet kalo tile 31 yɛlɛmani aw ka dɔn min ye a man kɛ dɔwɛrɛ fɛ dɛ a kɛra lajɛba dɔ de fɛ min aw ka dɔn bɛn ni keleya bɛ sabati cogo min ani ka dɔn yiriwa sira ani awa min ye sigida denw ani dugudenw olu bɛ se ka bɛn kelen kan cogo min na Moro aw ka dɔn hakilina min don ko n'u taara farafarali sira kan min ye association yɛlɛmane daga kane ko a ti
bɛn jogo si la f'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u b'o bila minan kɔnɔ minan min n'o bɛ yiriwa kofɔ n'o bɛ ɲɛta kofɔ n'o b'a to a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn komini yɛrɛ ka ɲɛta k'a jagoyalen n'olu kan koyi. O ye tiɲɛ dɛ. Ni maa min y'o dɔn ɲɛmaya la i b'i ka kɛta dɔn. Moro min ye a bɛ k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ maa 9 minnu bɛ yen n'u ye olu gɛn k'i ka dɔn olu ka gɛnni k'a kɛra sariya yɛrɛ kɔnɔ. Moro a bɛ k'a dɔn min ye u ka sariya min ye a bɛ k'a dɔn waleya minnu b'a kɔnɔ n'o ye texte ye k'i k'o de bonya o texte kelen min ye a bɛ k'a dɔn article dɔ bɛ yen 4.11 n'o bɛ tali kɛ nin ko in kɔnɔna na min a bɛ k'a dɔn k'a u ka association k'a lata k'i b'a lata politique sira kan k'olu ti jɛna ni maa n'u sɔmina o la i la o la k'u b'i gɛn. O b'olu kisi ko caman ma dɛ. A b'a dɔn. N'o tɛ u mana ɲɛda ɲuman ye jɛkulu fɛn fɛn kun u b'o sama ka taa politique bunna ka taa politique sira kan k'o jogo yɛlɛma ka k'u ta ye. Wallahi Moro u ka wasaden kɔrɔ projet ba kun b'ale bolo Mali yɛrɛ kama yɛlɛma ne dɔrɔn tɛ dɛ. Ça c'est des transformations de tamata lɔgɔti an ka taa o kun ye projet ye dɛ. Mun lɔgɔti ko kuma kɛra mais a ma kɛ yan wasaden m'a fɔ wasabulon kɔnɔ ma bɛ tɛmɛ o kan. A banna. C'était un grand projet pour le Mali. An ka taa Moro ka dɔn Yabama. Kana na ngakoro That's Bro, me wasa diga kunale. Akara assemblée kono da. O makaya ne kolone dala. Bro, me avocado ya jira ka fo avocado kata grand chantier de développement. Bro, avocado mi nyera la ko avocado yelmani geleamu muka sira ko do mi avocado ni sabia sira gelea sugu bela jele be se oluma. Yendronte. Mali bedu. Olu ka ko sugu bela jele ke mi yelmani kawye u ka lajɛ mi avocado bi o ka wuli ka se min bi se ka min kɛ i ka dɔn an ka maa ɲɛmaw ma moro avocado walasa olu ka siraw bi dilan cogo min na moro avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa ti jɔ maa la koyi min ye avocado maa dɔ ka fɔ ye n'o ye Damu Kante moro ale kɔni y'a jira k'o tɛ se ka kɛ cogo si la min ye avocado min ye yɛlɛmanikaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la association Dagakare fo bɛɛ k'i yɛrɛ di. U y'a jira k'a fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ min ye avocado u ye jimbodenw lana n'o tɛmɛna ka bɔ yen moro avocado ɲɔsi mansi u y'o di dugu dugu bɛ yen u ye avocado ɲɔsi mansi di olu ma moro n'o bɔra yen min ye awa forage u y'o o se dugu fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la ko avocado min ye sira dɔw u y'o caman labɛn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye avocado bɔn dɔw bɛ yen u ye wulikajɔ ser'o ma moro avocado tiɲɛ yɛrɛ la k'o bɔn labɛn moro n'o bɔra yen min ye avocado ɲɛta bɛ sabati cogo min na min ye avocado ani musow olu bɛ se ka baara kɛ cogo min min ye avocado safunɛ dilayɔrɔ yɛlɛma de Dagakane moro avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la a maa ɲɛmaa ko hali waati dɔ kɛra min ye gɛlɛya yɛrɛ y'ale sɔrɔ ko nka ale k'a dɔn u ye ale yɛrɛ bolo bɔ association ko la nka u tilara ka ko ye u y'a olu wele ka na min ye avocado u bɛnna ko la mais olu ta kun tɛ avocado ko damatangulu kɛ u ye sariya sɔsɔ u y'a yirula k'a fɔ n'i ye sariya sɔsɔ e kɔni bɛ den kɛrɛfɛ moro avocado u y'akilina ta ka bɛɛ wele tuguni ka sigi ka fɔ kɛ u bɛ sariya bonya a tɛ gɛlɛya a banna. Troisième vice-président moro ale kɔni y'a jira hali bi u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u k'a lajɛ ka baara kɛ ani projet kuraw ka na n'o ye hakilina kura ye min b'a to avocado yɛlɛmani bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na. O ye fɛɛrɛ ɲuman ye koyi. Ala k'an kunna diya. Christelle Kone ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ info matin kɔnɔ. An bɛ Christelle fo k'a kɔnɛ ka info matin k'a maa bɛɛ lajɛlen fo nin sanga in na Yusu n bɛ indicateur de Redingo ta ka jumadon bɔli don indicateur Redingo jumadon bɔli ko jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw k'olu kɔni kɛlen k'u ka masaya k'o penpe k'a dɔn k'a fɔ jurakaw kunna dɛ min ye k'a dɔn jurakaw ye u ye welewele bila jamana marakɛbaw ma hakaja furancɛ fanga a marakɛbaw ye n'an ko lakanaminɛ bɛ ka di dɔw ma yɔrɔ dɔw bɛ olu tɛ lakana kɔnɔ dɛ olu kɔni bilalen d'u yɛrɛ ma jurakaw bɛ o kɛnɛ kan bi min ye k'a dɔn Bala Musa Tarawele Bala Sumayila Tarawele ale ni fasiri indicateur ka jumadon bɔli kɔnɔ a ko jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye jatigɛwalekɛbaakuluw ye k'u kɛlen don k'u ka masaya penpe i k'a dɔn k'a fɔ jurakaw kunna bi olu de ye k'a dɔn sebaw ye olu de ye maa ɲɛmaw ye olu de ye matigiw ye
min ye k'a dɔn Moti a marabolo kɔnɔna la a ye fɛn min ye k'a dɔn population civile n'o ye civiliw ye Yusu ko olu kɔni bɛ ka minɛ cogo bɛɛ la min sago ni dongɔ bɛɛ bɛ ka kɛ olu la k'a sabu kɛ lakana diɲɛ dongo don dɔ bɛ ka bɔ o fanga n'o barika fana na olu fɛ yen lakanabaliya de bɛ ka sinsin ye diɲɛ dongo don n'a dugujɛ tile bɔ n'a bi jɛ dɔ de bɛ fara ka fɛn ti bɔ a la o kumana ko olu se t'u ye dabali t'u ye u bɛ welekan de bɔ u bɛ kulekan min bɔ o kulekan de ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn maa ɲɛmaw ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa degun ni lajaba min bɛ olu kan bi fiɲɛbɔda bɛ se ka sɔrɔ o y'u ka kulekan ye nka k'u ka kulekan lase da ye jurakaw ko ntɛnɛn tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔden dɔw tun bɛ ka taa bɔ dɔgɔ de la o dɔgɔdenw tun bɛ ka t'u ka dɔgɔko la u kɔni kun jɔjɔlenmajɔlen ninnu k'u sɛnsɛn a bɛ fɔ min ma ko k'u scorter u sɛnsɛnnen kun don donsow de fɛ an ka laadala donsow o kumana ko u taatɔ sa binganikɛla ninnu de binna ninnu ka sira la nin y'a ye donsow bɛ dɔgɔdenw kɔ u m'u to yen dɔgɔdenw yɛrɛ gansan dun wallahi ala o kuma Yusu k'u ɲɛ da dɔgɔdenw ni donsow kan u taara i k'a dɔn bingani ta k'olu sɛgɛrɛ o bingani senfɛ i b'a ye jatigɛwale kɛbaa tigilama ninnu u ye maa min fa o jamakulu la a bɛ maa 30 bɔ ɲɔgɔnko bɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ donso yɛrɛ falen a ko la a bɛ o donso 20 bɔ ani civil 10 bɔ ɲɔgɔnko o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ jurakaw ye i k'a dɔn minnu bɛ tɛnɛnkun sɛrɛkili fɛ ala la k'u bɛ degu kɔnɔ bi u ni da bɛ dingani da la Yusu ko min ye civiliw ye olu kɔni bɛ ta yaw ni ka taa n'u ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔ binganiw senfɛ u bɛ niw bɔ ka tila ka maa dɔw ta k'olu ka taa olu ɲɛma dogo o kuma sigida maaw kɔni i ka dɔw ta dɔw b'u ko min ni ka t'u jami u b'u yɛrɛ kalifa maa ɲuman jumɛn na k'u ka wele bɛ ɲɛsin jɔnniw ma jamana marakɛbaw u bɛ wele ɲɛsin olu de ma ko jura labilalen don a yɛrɛ ma o kumana a ko bɛ kɛ batɛmɛsira ye min mana min diya u b'o kɛ ko wolomasiri tabaw ko olu tɛ ka sɔn ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na olu ye yɔrɔ in bila o kumana ko olu tun ye bolonɔbila kɛ u n'i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw cɛ yaasa ka kɛlɛ jigiso k'o fari da maa si kana bin si kan ko accord de non agression Yusu ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw k'o kɛra 2017 san k'u y'o sɔsɔ koyi k'a sabu kɛ mun ye kab'o waati k'u y'o sɔsɔ koyi o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye u seginn'u jogo kɔrɔ ma dosokɔrɔ t'a sonsoro ko bila k'a b'a buranna la k'a sabu kɛ mun ye hakilina wɛrɛ t'u la koyi ka taa maaw lajaba k'u bolola hɛrɛw fana kɛ u sago n'u dungɔ ye o kumana k'u b'a wajibiya olu kan u ka i k'a dɔn diinɛ i k'a dɔn a wusuku sara o de wajibiyalen don olu kan bi wa u sigilen don o de ka ɲi dɛ o kumana ko fɔlɔfɔlɔ ko foyi kun tɛ sara olu fɛ u nana o fana fari da o k'olu ka to ka wusuku sara diinɛ tɔgɔ la sisan nɔ o fana k'i bɔ yen ayiwa ko wajibi hijabu min b'u bolo u yɛrɛ ka hijabu dilanenw i b'o de san de a y'i ja a m'i diya i bɛ hijabu in de san a bɛ feere i ma diyagoya la muso i b'a don bɛɛ hali n'u ko cɛ k'a don i b'a don se b'i ye yan se t'i ye dabali t'i ye o n'i kɔni bɛ fɛ n'i ma ka bɔ a ko la ko cɛbajitɔ b'a denw lamɔ n'u ko i k'a don i b'a don dɛ i b'a don dɛ walahi u sago de b'i la o o kumana Yusu i y'a ye k'u bɛ min fara nin kan ko 2017 tɛmɛnen kɔ bɛnkan min tun bɛ jurakaw yɛrɛ ni jatigɛwale kɛbaa tigilamaw cɛ ko dan kana si kana dankari si la k'o kɛra sababu ye faama yɛrɛ ye yɔrɔ bila pewu yɔrɔ kɔni langolo don ko ninnu kɔni i tɛ wuli maaw nɔfɛ dɛ fɔ cikɛ waati mana se ko ntɛnɛn tɛmɛnen i kɔrɔ k'u wulila ka taa bi cikɛla dɔw ka f'u ka foro kɔnɔ Yusu ko k'a sabu kɛ mun ye ko olu k'u ma jaga bɔ k'olu ma jaga bɔ k'u tɛ daba bila dugukolo la o kumana Yusu o min bɔlen filɛ nin ye k'o tɛmɛnen kɔ awɔ kɛ faso bɛ se k'o sɔrɔ o ko dɔgɔdenw ko u binna olu fana ka nin cogo la ko dɔgɔdenw u bin'u ka waati min ko civil maa 8 k'o tora o nɔgɔnin fɛ yen koyi ko donso min tora ka ca maa 20 ye o kumana Yusu ko u ye dankari ninnu bɛɛ lajɛlen na arabadon su fana fɛ i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ye mun de kɛ k'u ye Ala minɛ k'a fɔ jura a nɛgɛjuru sira fɛn fɛn bɛ yen k'u y'a bɛɛ da wolo k'a ci ka yɛrɛ kɛ maa si ni jurakaw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bilen u b'u damana bi telefɔni na kɔni o tɛmɛnen kɔ ko k'a dɔn olu yɛrɛ bɛ min fɔ ko o kɔni kɛra bɔnɛ ye o kumana k'olu bilalen don u yɛrɛ ma u bɛ yɔrɔ min bi ko wolomasiri tabaa kelen tɛ yen lakana tigilamaa kelen tɛ yen n'u ye wele bila min ma n'o bɛ taa k'ale bingani in kɔnɔna la k'olu ye wele bila ko maa ma kala don i ɲina ka bɛn n'a ye ko nimisa bɛ olu la bi wa i k'a dɔn jigitigɛ bɛ olu la bi dɛ Yusu o kumana ko min ye nin ko ye sa i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ wele bila jɔnniw ma furancɛ fanga maa ɲɛmaw ko k'a yir'u la k'a fɔ tile bɔ n'a bin cɛ diɲɛ don o don o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko lakana
fana ko k'a bɛ ka buruja olu fɛ lakanabaliya de bɛ ka sinsin wolomasiri tabaw tɛ yen olu kɔni ye yɔrɔ bila a mɛnna ayiwa ko min ye cikɛlaw ye k'u balilen don ka taa u ka forow la min ye buguda 47 jura kɔnɔna la k'a si tɛ se ka daba bila dugukolo la ɲina k'a sabu kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka binkɛnɛ jeni fanga min sigilen d'u da la o kumana k'olu bɛɛ tolen d'u ka so u ka bugudaninw na ye u tɛ se ka bɔ wa hali u ka sunɔgɔ buguda in kɔnɔ ko ni donsow ka kɔlɔsili tɛ k'olu tɛ sunɔgɔ ko ye ko donsow bɛ kɔlɔsili min kɛ k'o kɛra sabu ye olu bɛ sunɔgɔ ka ɲɔgɔn ka fori jurakaw ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye o k'u bɛ fasiri a fɔ anw ka i k'a dɔn don kibaru sɛbɛn ye n'o de ye i k'a dɔn indicateur renouveau ye k'an ka kɛ lase da ye k'a lase i k'a dɔn maa ɲɛmaw ma n'u m'a mɛn u k'a mɛn n'u t'a kalama u ka bɔ a kalama fanga ɲɛmaw min ye i k'a dɔn furancɛ fanga ɲɛmaw ye ko olu bɛ lajaba min kɔnɔ bi jamana camancɛ marabolow kɔnɔ k'u ka dabali tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ boloda cogo min na ni lajaba in bɛ se ka wuli o kumana k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la dɛ ko n'u m'u jɔyɔrɔ fa o kumana ko ni dugu in kɔni a bɛ nin cogo in de la n'o ye jura ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u tun ye maaw bila ka taa waati dɔ la ka taa kangari da olu ye ko ni i k'a dɔn jurakaw ma ta u ka dabada ma fiyewu ko jibondo min bɛ yen k'u bɛ t'o da walo château d'eau k'u bɛ t'o ci ka yɛrɛ kɛ kɔlɔn fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ mugu pɛrɛnta bila kɔlɔn bɛɛ kɔnɔ k'a bɛɛ cun ji tɛ sɔrɔ u ye nin kangari da olu ye wa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ani koba wɛrɛw ye k'u taara nin kangari de siɲɛ jurakaw ye k'o kumana k'u bɛ taa k'u bɛ na o kumana jurakaw sigi bɛ alamakɔnɔ sigi la ani jamana marakɛbaw makɔnɔni sigi la welewele ye nin ye k'a da u tulo kan Bala Sumayila Tarawele ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ indicateur ka jumadon bɔli kɔnɔ Yusu gɛlɛyara dɛ ko gɛlɛyara dɛ ala k'an kunna ja an tɛ bi kunnafoni da ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Batomangane o tuma ani Awa Tabili Ture Bakari Jara ko baara ɲana a k'an bɛn